Munna mɔgɔ caman de bɛ yen bi, i b'a sɔrɔ ani a balima tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, walima i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ yen bi, u ka entreprise la walima u ka cakɛdaw la, i b'a ye k'a fɔ a balimaw u man ca a yɔrɔ la, walima i b'a sɔrɔ a balimaw tɛ yen? An bɛna an da don o de la k'o de ɲɛfɔ adamadenw ɲɛna. Munna, kun min na i b'a sɔrɔ an ka société kɔnɔ nin bɛ se ka nin bɛ to ka kɛ an ka société kɔnɔ. Sani an ka taa yɔrɔ jan, an b'a fɔ ɲɛna ko n tɔgɔ de ye Yakuba Daw. Chaîne min ni an y'a créé ko Yɛrɛkun Kɛnɛ, i ka da la k'a fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye, an ka émission min na an tun b'a kɛ arajo Salam na, o émission kɔni ka groupe de don, ka YouTube de don, walasa ka se ka vidéo labɛn ka bila yen yɔrɔ la, walasa mɔgɔw fana bɛ se ka tata ta la. Hakilina minnu bɛ mɔgɔw bolo, mɔgɔw fana bɛ se ka hakilina ninnu bila cogoya minnu na. An balimaw, an b'a ɲini a fɛ, ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye, an b'a ɲini a fɛ a ka abonné an ka nin chaîne na, walasa waati nataw la an bɛna hakilina minnu bila, o hakilina ninnu kana se ka fɔ a kɔ. Munna mɔgɔ caman de bɛ yen bi, i b'a sɔrɔ a ka cakɛdayɔrɔ la walima a ka baarakɛyɔrɔ la, a balimaw o tɛ yen, walima a balimaw o man ca o yɔrɔ ma? I b'a ye k'a fɔ baara fɔlɔ minnu bɛ kɛ, mɔgɔw de bɛ kɔlɔsili kɛ. Ɔ, a bɛ daminɛ jumɛn de la? Ɔ, i b'a mɛn mɔgɔw da ko nin yɛrɛ, a ye wari sɔrɔ, a m'a somɔgɔ dɛmɛ, walima i b'a ye k'a fɔ k'a ka baarakɛyɔrɔ la, n'i sera, i b'a sɔrɔ ko dunanw de bɛ yen, i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ yen, k'a balima tɔw bɛ yen, ko i b'a sɔrɔ olu kɔni, ko olu kɔni bɛ baara ɲini na, walima se t'u ye. Nka i b'a ye k'a fɔ ale kɔni, ko fɛn bɛɛ b'a bolo, mais a tɛ ka a balimaw dɛmɛ. Ɔ, mɔgɔw hakilina fɔlɔ min bɛ jigin mɔgɔw kɔnɔ, o ye ka jalakili de ta ka ɲɛsin a ma, sabula o ɲɛ b'a la k'a fɔ sɔrɔ b'ale la, walima ale bɛ jɔyɔrɔ dɔ la, nka ale balima tɛ yen, balima min ni o bɛ se ka gɛrɛ ale la. Ale balima tɛ yen, balima min ni i b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la ni o ka surun ale la, walima ani o bɛ baara kɛra ɲɔgɔn fɛ. Adamadenya la, bɛɛ b'a laɲini k'a fɔ i fɛlamɔgɔw, olu bɛ se ka don da la cogo minnu na. A ka di bɛɛ ye n'i y'a sɔrɔ i balima dɔ de bɛ jɔyɔrɔ la, a kɛra i fa ye, a kɛra i ba ye, walima a kɛra i kɔrɔ ye, walima a kɛra dɔgɔ ye, a mana kɛ i balima fɛn fɛn ye, walasa bɛɛ, a ka di bɛɛ ye i k'a ye k'a fɔ u ka hɛrɛ dɔ ka se i ma, walima i ka hɛrɛ dɔ kɔni ka se o tigi ma. Ɔ, o kɔni bɛɛ ka laɲini. Mɔgɔw ka masurunya de ka teli tuma caman na k'i ka hɛrɛ sɔrɔ. Ɔ, masurunya mɔgɔw dɔrɔn tɛ balima ye, i sigiɲɔgɔn b'o la, i teri ɲɔgɔn b'o la, i baarakɛɲɔgɔn b'o la. Olu bɛɛ ye maa ye, maa minnu bɛ yen, minnu ka se ka, minnu ka surun i la, olu bɛɛ bɛ se ka e ka hɛrɛ sɔrɔ. Ɔ, munna tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ balimaw, tuma dɔ la, olu kɔni, maa minnu bɛ n'u bɛ jɔda la walima n'u bɛ cakɛda la, i b'a ye k'a fɔ o balimaw tɛ bénéficier u yɛrɛ ka hɛrɛ la? Ɔ, baara fɔlɔ min bɛ kɛ mɔgɔw fɛ, n'an bɔra k'a fɔ, o ye jalakili ye ka taga ɲɛsin a tigi ma, k'a tigi jalaki fɔlɔ ka sɔrɔ o t'a ɲɛdɔn ko min b'a la. Mɔgɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ la walima u ka cakɛda yɔrɔ la, an balimaw, i b'a dɔn k'a fɔ a kun ka ca, a kun ka ca. Ɔ, kun dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ a bɛ dépend cakɛdatigi yɛrɛ la, i bɛ dépend a yɛrɛ tigi la. Ɔ, kɔrɔfɔli bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maa min ma, i b'a sɔrɔ a bɛ dépend o tigi la. Kun dɔw fana, i b'a sɔrɔ a bɛ dépend maa la, maa minnu ni olu fana ye balimaw de ye. An b'a daminɛ ni min na, k'a fɔ maa minnu bɛ yen, i b'a sɔrɔ n'a bɛ jɔyɔrɔ dɔ la walima a bɛ cakɛda dɔ la, i b'a sɔrɔ a balima tɛ yen. Kun fɔlɔfɔlɔ ye min ye, i b'a sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw bɛ siran. Ɔ, mɔgɔw bɛ siran fɛn jumɛn ye? Tuma dɔ la, ni e balimaw dɔw bɛ yen, ni i y'o dɔw gɛrɛ i yɛrɛ la, surtout n'i bɛ du kɔnɔ, n'i bɛ famille na, i ye kɔlɔsili kɛ ka mɔgɔw kɔlɔsi, ka mɔgɔw jogow dɔ jate minɛ. Ɔ, c'est pas parce que k'an bɛɛ bɛ famille kelen na ko min gɛrɛ i la ni jogo dɔ ye, jogo min n'o bɛna kɛ sababu ye ka na tɔɔrɔ lase n ma, jogo min n'o bɛna kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase ale bi n ka baarakɛyɔrɔ ma. Ɔ, parce que n'o kɛra sa, ɔ, ne yɛrɛ bɛ sira mun kan, ɔ, sira mun a bɛna tiɲɛ, parce que n bɛ sira mun kan, n bɛ hɛrɛ fitinin minnu sɔrɔ, o bɛ kɛ sababu ye hali bi n bɛ se ka n contribuer, k'an jɔyɔrɔ fin ale bi an ka du yɛrɛ ka ɲɛtaga la. Wa ni e y'i ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ sa, maa minnu bɛ yen, n'olu bɛ fara i kan ka baara kɛ, n'i y'a sɔrɔ i balimaw de don, i dɔgɔ walima i kɔrɔ, a mana kɛ i masurunya ye, tuma dɔ la hakilina dɔ bɛ kɛ olu la ka taga ɲɛsin e ma. Wa ni e sɔmina o la sa, i b'a ye k'a fɔ e bɛ siran ka olu gɛrɛ i la. Tuma dɔ la, maa minnu bɛ yen an ka farafinna jamanaw na, ni o ni o balima bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, o balima ka baara kɛ yɔrɔ, o t'a minɛ ka kɛ o sɛbɛko ye. Ɔ, i b'a sɔrɔ tuma dɔ la, ni o bɛ baara kɛ fan wɛrɛ fɛ min t'u balima ye, o b'o ko ta sɛbɛ la cogo min na, e min ta ye yɔrɔ ye, n'o fa k'e de ye o ka balima ye, i b'a ye k'a fɔ o to o minɛ sɛbɛ la. Ɔ, misali surun ye jumɛn ye? I b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ la yan, ɔ, i b'a sɔrɔ maliyɛn bɛ ban baara dɔ la Mali la, mais n'a taara ko kan, a bɛ taa o baara kelen kɛ. Maliyɛn b'i ban minɛnko la Mali la, ka i ban ɲɛgɛn ɲamaɲama bɔli la, nka n'a taara ko kan, i b'a sɔrɔ a bɛ taa ka taa denminɛ kɛ, a bɛ taa ka taa minɛnko kɛ, ka taa fɛn kɛ min ka jugu ni o ye. O ye misali surun de ye, hali n'a sɔrɔ a n'o tɛ tali kɛ kosɛbɛ. O ye juste ka misali dɔ di aw ma ka yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ sɔn fɛn dɔ ma yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ dɔ i b'a sɔrɔ a tɛ sɔn o ma. Wa baara dun tɛ balimaya dɔn, baara tɛ sigiɲɔgɔnma dɔn, baara tɛ teriyama dɔn. Baara bɛ min dɔn, o ye baara de ye, i ka baara kɛ tiɲɛ kan. Wa ni balima n'a ye ta ka bila a ka baarakɛyɔrɔ la, i k'a ye k'a fɔ ni e tɛ ka baara minɛ ka kɛ sɛbɛ ye, e tɛ ka baara ta ka kɛ i n'a fɔ a kan ka taa ɲɛfɛ cogo min na, a ka ca ala fɛ a bɛna degi ta ka lase baarakɛyɔrɔ ma. Ɔ n'o ye degi ta ka lase baarakɛyɔrɔ ma sa, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka baarakɛyɔrɔ kɔni ko o bin. Ɔ kuma caman na, i b'a ye k'a fɔ balima minnu bɛ yen n'o bɛ ka baarakɛ la, surtout n'a y'a sɔrɔ aw faw bɛ yen, n'a baw bɛ yen, n'o bɛ ɲɛna, kuma dɔ la fadenya dɔw bɛ se ka don balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma dɔ la i b'a sɔrɔ masa dɔw bɛ, olu yɛrɛ bɛ taa fara denw dɔw kan. Ɔ ni e balima dɔ bɛ e ka baarakɛyɔrɔ la, a ye ko dɔ kɛ ko min ma bɛn, ɔ ni e kumana o kan sa, ka dɔ fɔ ma walima ka kɔrɔfɔ sa, i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ taa fara o kan. A bɛ se ka kɛ masa dɔw yɛrɛ bɛ fara o kan: aa, ko ni a ye baara nin kɛ yɔrɔ nin na, n'a ye nin tiɲɛni nin kɛ, k'a yɛrɛ ta tɛ wa? K'a ma walifɛn tiɲɛ o, k'a yɛrɛ ka fɛn de don. Ɔ mais baara t'o dɔn. N'i ye baara kɛ ka ɲɛ, ni o bɛ baara taga ɲɛfɛ. Wa n'i ye baara kɛ ka tiɲɛ, i ka da la k'a fɔ a bɛ na ni tiɲɛ de ye. Wa baara t'o dɔn dɛ. Baara tɛ mɔgɔ ka balimaya dɔn, baara tɛ mɔgɔ ka sigiɲɔgɔnya dɔn. Baara bɛ fɛn min dɔn dɔrɔn, o ye baara de ye. I bɛ baara kɛ a kɛcogoya la de, o de bɛ baara taga ɲɛfɛ, o de b'a to a ka laɲini ye min ye, o bɛ sabati. Nka ni émotion ni nisɔn taara daga don a la yen sa, i ka da la k'a fɔ ni mɔgɔw dɔrɔn minɛ kɔnɔ, a bɛ kɛ sababu ye ale bi ka na ni gɛlɛya ye baarakɛyɔrɔ la. O de kosɔn i b'a ye k'a fɔ maa caman de bɛ yen ni olu kɔni bɛ siran sa ka o balimaw ta ka don u ka baarakɛyɔrɔ la. Ɔ a kun dɔ fana ye jumɛn ye? O ye fadenya ye tuma dɔw la. Ɔ i b'a sɔrɔ du dɔw fana kɔnɔ, ɔ ni fadenya wulila ka na, fadenya ye kuma dɔw la, a bɛ se ka kɛ muso kelendenw ye, a bɛ se ka kɛ ale bɛ denw ye minnu yɛrɛ tɛ ba kelen na. Ɔ i ka da la k'a fɔ anw ka sigidaw la, olu fɛn ninnu ɲɛ don kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ ni i b'a sɔrɔ aw bɛ fa kelen na, aw tɛ ba kelen na, an balakaw kuma dɔ la olu bɛ taa kɛ sababu ye ka fadenya don denw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ni denw kɔni n'olu ma kɛ hakilima ye ka se ka faamuyali kɛ sa, o fadenya bɛ kɛ sababu ye ka taa jouer hali bi u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw kan. Ɔ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ba la sa, olu de bɛ ɲɔgɔn jateminɛ u ka hɛrɛ ɲinini siraw kan, olu de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ u ka hɛrɛ ɲinini sira kan. Mais ni e minnu ni o tɛ ba la sa, i ka da la k'a fɔ u ka dɛmɛ kɔni, hali n'a sera e ma, soit a bɛ se ma retard la, walima i ka laɲini ye min ye, a kan ka kɛ cogo min na, a tɛ kɛ o cogo la, ka sababuya kɛ fadenya o bɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Sabula fadenya mana don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔw kuma dɔ la u bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ, u bɛ siga ɲɔgɔn na. Ɔ mɔgɔw bɛ siran, ɔ dɔ kana kɛ sababu ye ka na dabali ta ka don n ka yɔrɔ la, dɔ bɛna kɛ sababu ye ka na tiɲɛni n ka sigida la walima n ka baarakɛyɔrɔ la. Ɔ o bɛ kɛ sababu ye tuma dɔw la ka adamadenw kɛ kuma dɔ la balimaya ja a tɛ se ka bɔ baarakɛyɔrɔ la. O bɛɛ ye hakilina ye, hakilina min b'a to tuma dɔw la mɔgɔw kɔni u bɛ siran k'ale bi o balimaw gɛrɛ u yɛrɛ la. Kun dɔ fana ye min ye, an delila ka an y'o fɔ ka tɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ i bɛ mɔgɔ bila i ka baarakɛyɔrɔ la, n'a balima don, n'a y'a dɔn k'a fɔ k'i ta de don, a t'a minɛ sɛbɛ la, a b'a kɛ ni tulonkɛ ye. An da sera o ma ka ban. Munna mɔgɔw kɔni i b'a sɔrɔ k'a fɔ ɔ mɔgɔw dɔw bɛ yen, balimaw kɔni jɔyɔrɔ ma don ka baarakɛyɔrɔ la, ka sababu kɛ maa minnu bɛ yen ni o ye balima ye, ni o bɛ jɔyɔrɔ la, a kun dɔ sababu bɛ se ka bɔ ale yɛrɛ fana la. Ɔ i b'a sɔrɔ maaw bɛ yen, ɔ baarakɛyɔrɔ b'u bolo, maa wɛrɛw b'u bolo ka baara kɛ, olu yɛrɛ ka balimaw b'u bolo ka baara kɛ. Ɔ o bɛ maa wɛrɛw minɛ ni sɛbɛ ye cogo min na, o tɛ sɔn ka balimaw minɛ ten. I b'a sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ maa wɛrɛ don, olu y'o ta k'a fɔ ko o b'o sara 20,000 kalo kɔnɔ, i b'a sɔrɔ balima minnu bɛ tuma dɔ la, a dɔw bɛ yen, o t'o wari d'u ma, walima o tɛ sara yɛrɛ, o tɛ sara yɛrɛ, ka sababuya kɛ ale yɛrɛ bolo a balima de don, ale man ka wari d'a ma. Nka e de bɛ e bɛ ka wari ɲini, o e mako bɛ wari la cogo minnu na, e balimaw fana mako bɛ wari la o cogoya la. Maa minnu b'i ka baarakɛyɔrɔ la, n'i bɛ k'u sara cogoya minnu na, walima ni min ni sara min ka kan, i balima min bɛ i bolo n'o bɛ ka baara kɛ i bolo, i ka da la k'a fɔ n'o sara fana ka kan ka kɛ ten. I ka kan k'o bɛɛ minɛ minɛ kelen na. Nka i b'a sɔrɔ maaw bɛ yen, ɔ olu kɔni ka cakɛda b'u bolo, a bɛ k'olu fana ɲɛna sa, ɔ ala de ye olu kɛ dugawuden ye sa, ala de ye balima tɔw kɛ sa, i ka da la k'a fɔ dugawu ma kɛ olu kɔ sa. Ɔ donc ale kɔni ka baarakɛyɔrɔ la, ale balimaw tɛ jate ale bolo kosɛbɛ. Ɔ balima minnu bɛ a bolo, i b'a ye k'a fɔ olu balimaw, olu ka musaka ko, olu ka jɔyɔrɔ ko, i ka da la k'a fɔ o t'ale bolo fɛlako ye. Ɔ olu yɛrɛ bolo, balimaw man ka wari ɲini ale bolo, ale olu man ka kɛ ka baara kɛ ale bolo, ale ka to ka olu sara. Wa adamadenw de don. E ma na n'o ye diɲɛ na, o makoɲɛ bɛ e la cogo minnu na dɛ, o makoɲɛ kelen bɛ olu la. A ka di e ye ka so sɔrɔ, a ka di e ye ka mobili sɔrɔ, a ka di e ye ka muso furu, a ka di e ye ka tɔgɔ sɔrɔ, a ka di ale bɛ ka fɛn caman kɛ. Wa o hakilina minnu bɛ e la dɛ, o b'olu fana de la. Olu fana ye adamadenw de ye, o b'olu fana de la. Ɔ donc n'olu bɛ baara kɛla e bolo sa, e fana kan ka hakili to a la k'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen, u bɛ ka baara kɛ e de bolo, o bɛ k'u ka wɔsi de kɛ, u b'u ka sɛgɛn de kɛ de. Ɔ i kan ka hakili to la ale bi, o de ka hakilina minnu bɛ yen, u ka se ka wasa ale bi baara hukumu kɔnɔna na. I b'a sɔrɔ maaw bɛ i bɛ baara k'u bolo, non seulement o t'i sara, nka hali i yɛrɛ ka kunko misɛnninw bɛ yen, n'a sera, i ka da la k'a fɔ a b'o olu kɛ bolokɔfɛn ye. E ka kunko misɛnnin minnu bɛ yen, a ka hakili to olu la. Bana e minɛ, a ka hakili t'a la. Ɔ e ka ci dɔ kan ka ɲɛnabɔ, a ka hakili t'o la. Ɔ nka i b'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen, i b'a sɔrɔ a bɛ hakili to olu la, ni a yɛrɛ woloden dɔ walima a woloden dɔ sa. Ɔ ni o gɛlɛya dɔw sɔrɔ dɔrɔn, i b'a ye k'a fɔ a bɛ boli boli k'o baara ninnu k'olu ɲɛnabɔ. Nka e min bɛ yen ko e ye balimaden ye sa, e min bɛ yen k'e ye dɔgɔ ye sa, ɔ kuma dɔ la i k'a ye k'a fɔ a tɛ sɔn ka e ta ko ta kuma dɔ la k'o di baara la. A b'a ye k'a fɔ ale bɛna musaka min d'e ma, parce que e bɛ ka baara k'ale bolo, ale b'o ye, o ye tiɲɛni de ye, a b'o jateminɛ tiɲɛni de ye. Walima hakilina wɛrɛ bɛ se ka yira a la. Ɔ maa min bɛ yen ni ale bɛ fɛ du kɔnɔ a ka fɔ ko ale kelen de ye sɔrɔtigi ye, ɔ n'o hakilina b'o tigi la sa, a b'a ɲɛna ko ni ale ye sara d'e ma, n'ale ye fɛn d'e ma, don dɔ la e yɛrɛ bɛna kɛ fɛn sɔrɔ, e yɛrɛ bɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ, e mako tɛna jɔ ale la. Sabula a bɛ dɔw fana ɲagari de, a bɛ dɔw ɲɛna k'olu fana ka cɛya de y'o ye. Kuma bɛɛ mɔgɔw ka siri olu la. Ɔ mɔgɔ k'a fɔ a karimasina de ye nin ɲɛnabɔ so kɔnɔ dɛ, an ɲɛ t'a la ko so fankelen binna k'ale de y'a jɔ, an ɲɛ t'a la an ka mansin min bɛ yen min bɛ an ka sɛnɛ kɛ, i kɛra la k'a fɔ ale de y'a san. Ɔ hali o san an ka laya minnu fagala, an ka musokɔrɔbaw ka laya, ale de y'a wari bɔ ka na. Ɔ i ka da la k'a fɔ o kuma minnu bɛ fɔ dɛ, o de ka di ale tulo la. Ɔ ni maa wɛrɛ sɔrɔla famille kɔnɔ, du kɔnɔ, ka o baaraw kɛ sa, i ka da la k'a fɔ o tɛ diya ale tulo la. A bɛ kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ ka jɔyɔrɔ de bɛna minɛ a la. Nka o ye faamuyalibaliya de ye, i m'a faamu de. Maa kelen tɛ dilanni kɛ, maa kelen ka dilanni bɛ dan sira la de. Nka an baara n'an farala ɲɔgɔn kan, o de bɛ kɛ sababu ye ka laɲini dɔw bɛ k'olu sabati bakurubaya la. Ɔ ni e kelen sera ka nin bɛɛ kɛ, n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ filanan de bɛ yen min bɛ nin fana kɛ don, o tɛna dɔ bɔ e ka degun la wa? E tɛna dɔ bɔ e ka ale bi dépense la wa? A bɛ kɛ sababu ye ale bi du bɛ se ka taga ɲɛfɛ cogoya minnu na. Ɔ i b'a sɔrɔ maa dɔw de bɛ yen fana, olu n'u o balimadenw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, o tɛ wari bɛrɛ d'u ma. A dɔw bɛ u bɛ layiru ta u ye, layiru minnu tɛ timɛ. Ɔ a to yen sa, a n bɛna nin k'i ye, n bɛna nin baara in k'i ye, wala n bɛna nin k'i ye. I bɛ to a la a bolo san ba yirika, ta tɛ mɛnɛ, sisi tɛ bɔ. Wa ale yɛrɛ denw sa, i b'a ye k'a fɔ n'o denw sera baara ma, a b'olu positionner. Nka e yɛrɛ fana sigilen bɛ yen sa, mais ale bɛ e ma ɲɛ sɔrɔ ko la. O yɔrɔ in na, an b'a fɔ an ka tɛ jigin e balima, an tɛ jigin i balima in na dɛ, an bɛ jigin e yɛrɛ de la. Sabula e yɛrɛ banna ka filɛli kɛ, e yɛrɛ banna ka ko faamu. Ɔ ni e yɛrɛ ɲɛ b'a la maa wɛrɛw bɛ a bɛ k'olu don da la, e dun b'a bolo ka baara kɛ, e dun bɛ baara ɲɛdɔn, ale bi e bɛ k'a fɔ k'e bɛ siri o la, a bɛ ka promesse dɔw ta e ye, olu tɛ ka ɲɛnabɔ, ale bɛ e sirilen b'a la. I ka da la k'a fɔ e de kan ka baara kɛ i ka hakili kan, e de kan ka kɛ maa ye, maa min k'a dɔn k'a fɔ i ka hɛrɛ sirilen tɛ maa si la, i ka hɛrɛ sirilen bɛ ale b'i ka cɛsiri la, ale bɛ i yɛrɛ de la. Ala ye an bɛɛ dan kelen kelen, bɛɛ n'i ka hɛrɛ de don. Nka an ka sababu bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ tuma dɔw la. Wa ni maa min bɛ n'o ye balima ye, ni maa min bɛ n'o ye sigiɲɔgɔn ye, ni maa min bɛ n'o ka surun i la, ni o kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma, n'o kan ka hɛrɛ ta ka ɲɛsin ma, i ka da la k'a fɔ n'o ma hɛrɛ ta ka ɲɛsin ma, e jigi da i ka cɛsiri kan, e jigi da Ala kan, e jigi da i ka wulikajɔ kan, i ka sara i ka se ka ta o cogo min na, e bɛ se ka taga sira dɔ fɛ min bɛ ka hɛrɛ taama. I ka da la k'a fɔ o de ka ɲi i ma. Nka k'i jigi da maa kan, maa min bɛ a hakili b'a a yɛrɛ de la, k'i jigi da maa kan, maa min bɛ a bɛ maa wɛrɛw dɛmɛ k'a sɔrɔ e b'a senkɔrɔ, k'i jigi da maa kan, maa min bɛ yen kuma bɛɛ a bɛ kuma dumanw fɔ e ɲɛna, e fana bɛ sigi k'o kuma dumanw lamɛn k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ baara ɲɛdɔn, e yɛrɛ fana bɛ se ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye sa. E ka da la k'a fɔ ni e tora makɔnɔ na, ni kɔlɔlɔ fɛn fɛn y'i sɔrɔ, e yɛrɛ de kan ko e o kɔlɔlɔ kɔni o da bɛ e yɛrɛ la. Maa kan ka wuli nin waati in na walasa ka i ka kow ɲɛɲini. Ɔ an ka sababu bɛ ɲɔgɔn bolo, nka ma Ala m'a fɔ yɔrɔ si k'a fɔ ko ni karama sara tɛ k'i tɛ hɛrɛ foyi de sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ. O ma fɔ maa si. Bɛɛ n'i ka hɛrɛ de bɛ na, bɛɛ n'i ka sababu de bɛ na. Nka an ka diɲɛ sigi in na, Ala yɛrɛ y'an kɛ k'a fɔ an ye sigiɲɔgɔn ye, an ka ko caman bɛ ɲɔgɔn bolo, sababu dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn bolo. Nka adamaden de k'a bila i kunna k'a fɔ ni karama sara de tɛ ko ne tɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na, e ka da la k'a fɔ o ye hakili jɔnya de ye. Ɔ i b'i jija sa o hakili jɔnya I ka se ka bɔ o hakili jɔnya kɔnɔna na walasa an ka laɲini ka se ka sabati. Balimaw ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ du taa ɲɛfɛ. Balimaw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka taga ɲɛfɛ, a bɛ du taa ɲɛfɛ. A bɛ kɛ sababu ye ale bi entreprise yɛrɛ bɛ se ka créer. Entreprise minnu bɛ yen, aw minnu bɛ yen ni aw kɛla a sababu ye bi, aw yɛrɛ bɛ se ka taga, maa wɛrɛw fana bɛ na, génération wɛrɛw bɛ na min fana bɛ se ka agir ka kɛ sababu ye. Entreprise dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ jamana la dɔw la, a bɛ taa san 100 na ka sababu kɛ famille ka cɛsiri. O entreprise ninnu, i b'a sɔrɔ minnu y'a baaraw daminɛ, olu tɛ yen bilen. Dɔw fana nana kɔfɛ, olu fana y'a labaara ka taga. A bɛ hɛrɛ lase du ma wa, a bɛ hɛrɛ lase jamana ma wa, a bɛ hɛrɛ lase dugu ma, walima a bɛ jumɛn de kɛ? Foyi t'a kɔfɛ ni hɛrɛ tɛ, ka sababuya kɛ maa min kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn labɛn ka bila o entreprise sugu, a tɛ bɛn. Entreprise sugu, u t'a kɛ k'a fɔ ko aa, ne den ni n ka muso dɔrɔn ta de don. O b'a jateminɛ hakilina na, hakilina minnu b'a to entreprise in bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Mɔgɔ si t'a minɛ k'a fɔ k'i bɛ yɛrɛbaya kɛ. Bɛɛ b'a minɛ ka k'i ta ye. Wa ni bɛɛ y'a minɛ ka k'i ta ye, i ka da la k'a fɔ a bɛ mɛn senna. Ko ɲɛnamaw, olu bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. I ka da la k'a fɔ an bɛ laɲini minnu nɔfɛ, olu caman bɛ sɔrɔ o entreprise la. O de kan ka an ka baara hukumu kɔnɔna na. An balimaw, balimaw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hɛrɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn fɛ, i ka da la k'a fɔ a ɲɔgɔn tɛ. Ni balimaw farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ ka hakilinaw kɛ kelen ye kɔnɔnajɛya la, i ka da la k'a fɔ Ala min ye masa ye, a bɛ dayɛlɛli kɛ o du ye. Ala min ye masa ye, fantanya a b'a gɛn ka bɔ u ka du kɔnɔ. Ala min ye masa ye, o gɛlɛya a b'o wuli ka bɔ yen. Nka n'i y'a jateminɛ an ka farafinw kɔnɔ, baara kan ka kɛ farafinw kan kosɛbɛ kosɛbɛ, sabula farafinw bɛ nisɔn ta ka ɲɔgɔn mako sa, farafinw bɛ nisɔn ta ka ɲɔgɔn hakili tiɲɛ. I b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la, an ka du kɔnɔ, clan dɔ bɛ yen, karimasina ni karimasina ye clan la, karimasina de bɛ, i b'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛ hakilina dɔ bila a kan, a hakili la, a bɛ baara kɛ n'o ye ka mɔgɔw bisigiya ni fɛn dɔ ye. I n'a bɛ fara ɲɔgɔn kan baara kɛli la, i b'a sɔrɔ a kɛlen bɛ ka bisigiya hakilina dɔ ta ka bila ale la, a t'a kɔnɔ jɛya ye fiyewu. Bon, adamaden, hali n'a fara ɲɔgɔn kan, ni dɔ y'a kɔnɔ jɛya, ni dɔ y'a kɔnɔ don, i ka da la k'a fɔ kuma dɔ la, a baara kɔni a ti ɲɛ kosɛbɛ, a ti ɲɛ, sabula kɔnɔnajɛya, i ka da la k'a fɔ o de bɛ kɛ sababu ye fɛn dɔw bɛ yen, adamadenw a bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. A balimaw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa ni fana ye balima ye, ni balima min fana b'i ta ka bila a ka baarakɛyɔrɔ la, i jija i fana k'a kɛ kɔnɔnajɛya la. Hali n'i y'a kɛ kɔnɔnajɛya la cogo o cogo, ni balima n'a m'a dɔn i ye, i ka kɛta ye min ye, e k'o kɛ. I ka da la k'a fɔ a sara kɔni a tɛ bin fiyewu. Ala b'a sara i ye, Ala b'a sara i ye koyi. I balima y'i bila i ka a ka baarakɛyɔrɔ, a y'e ta ka bila a ka yɔrɔ la, e k'a kɛ kɔnɔnajɛya la ban ye, e ka baara kɛ ni sɛbɛ ye ban ye, e ka kɛta ye min ye, e k'o kɛ ban ye. Tuma dɔ la, sitana fana bɛ se ka na don i la k'a fɔ aa, n bɛ n kɔrɔ ni n kɔrɔkɛ de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, walima n dɔgɔnin bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, walima n fanicinin bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, walima n fani kɔrɔba bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ na ni bisigi dɔ ye hakili la: aa, a bɛ ka wari bɛɛ sara dɛ, a bɛ ka wari bɛɛ ta dɛ, a tɛ ka fɛn di ne ma dɛ, a bɛ ka nin kɛ tan tɔn. O miiriya ninnu bɛ na i la, o ye sitana hakilinaw de ye. A bɛ se ka kɛ a dɔw bɛ kɛ dɛ, nka i kana baara kɛ n'a ye o baara n'o hakilina ye. E ta ye min ye, e ka baara kɛ sɛbɛ la ban ye. O baara min bɛ kɛ sɛbɛ la dɛ, Ala bɛna ni e sara n'o de ye. Wa n'a fana tɛ ka dɔn e yɛrɛ ye, n'i y'a sɔrɔ e fana ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ ka kɔnɔ don ne ye, a tɛ ka kɔnɔ jɛya ne ye, tiɲɛ yɛrɛ la, ko sera yɔrɔ min ma, a tɛ ka a dɔn ne ye, i ka na k'a fɔ a ma fɔ kuma si kɛ k'i siri ale la. E sirilen t'a la. Ala fana ye dan k'i kɛ mɔgɔ de ye. O i fana k'i ka sira ta. I ka sira tatɔ, kuma dɔ la, i b'a sɔrɔ kuma bɛ caya, a bɛ se ka kuma caman fɔ: a i ye n janfa. O fana bɛ se ka y'a la, an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san caman caman, bi de i bɛna nin kɛ nin na. O bɛɛ ye kumaw de ye walasa k'e minɛ, k'e to ale bolo toujours. Hali n'a y'o kuma fɔ, mais ko tiɲɛ bɛ yen, o i bɛ ko tiɲɛ da yira la. N'i ye mɔgɔ de don, i tɛ se ka kuma fɛ dɔrɔn. I ni ani mɔgɔ i ka a ka maloma mɔgɔ dɔw bɛ yen, n'olu bɛ se ka kuma ka ko tiɲɛ yira la: karimasina, ne ne bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ ten, a bɛ tan tɔn. Ɔ ne fana ye denbayatigi de ye, walima ne yɛrɛ bɛna kɛ denbayatigi dɔ de ye don dɔ la. Adamaden, ni don min tɛmɛna i la, o den tɛna bilen tuguni. Adamaden si, an bɛ kɔrɔbaya de. Nka e fana, ale fana kɛlen bɛ k'e ta ka minɛ bila minɛ min kɔnɔ na, minɛ min b'a to e bɛ ka e ka kɔsegin de bɛ ka sabati, ale ka ɲɛtaga de bɛ ka sabati. A tɛ ka miiri e la walasa a ka se ka e don da la cogo min na. A ɲini e fɛ, e yɛrɛ fana k'i yɛrɛ don da la de. Ko dɔw bɛ yen, a tɛ dabila ni duman ye dɛ, nka i ka hɛrɛ b'a la kɔfɛ. Mɔgɔ tɛ ko duman, mɔgɔ tɛ ko caman ɲini k'i bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ la ka sɔrɔ ka hɛrɛ dɔ ɲɛɲini. O kuma dɔw la, i yɛrɛ bɛ décision dɔw ta ka ko dɔw sira ta. N'i b'a dɔn tigitigi e yɛrɛ kɔnɔna jɛya don, kɔnɔ jɛlen don n'a ye, k'a sɔrɔ a tɛ k'a dɔn e ye, i ka da la k'a fɔ a dɔn i yɛrɛ ye. Ala min ye masa ye, i ka da la k'a fɔ i yɛrɛ ka sira taama, a ka ca Ala fɛ, i bɛ ɲɛ sɔrɔ i ka ko la. Ala ma maa dan k'a fɔ k'i ka hɛrɛ sɔrɔ sira kelen na. Maa dɔ bɛ yen, a bɛ baara dɔ daminɛ bi, a bɛ tila ka dɔ wɛrɛ daminɛ, a bɛ tila ka dɔ wɛrɛ daminɛ. Waritigi ninnu caman jateminɛ, i b'a sɔrɔ o tɛ fɛn kelen na. Maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ sira sɔrɔ sira kelen na, bɛɛ n'i ka hɛrɛ sɔrɔli sababu de don. Donc a ɲini e fɛ, e yɛrɛ fana ka se ka sira ta, sira min b'a to i ka ɲɛtaga a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo minnu na. An tun bɔra k'o de fɔ. Hali bi an b'a ɲini Ala fɛ, balimaya, Ala k'a sinsin. Hali bi gɛlɛya minnu bɛ yen balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, o gɛlɛya, Ala ka wuli ka bɔ yen. Maa minnu bɛ yen n'o bɛ ka o balimaw bisigi ni hakilina dɔ ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o bisigi wuli ka bɔ yen. Hali bi sitana hakilina minnu bɛ yen n'o bɛ a don adamadenw na walasa ka adamadenw ka balimayaw tiɲɛ u ka baara hukumu kɔnɔna na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o sitana hakilinaw, Ala k'o bɔ yen. Hali bi baara kɛli tiɲɛ kan, Ala k'o nɔgɔya an ye. Balimaya baara kɛli tiɲɛ kan, hali bi an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o nɔgɔya an ye. Ni Ala sɔnna ma, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ hali bi ni ɲɔgɔnna kɛnɛ kan. An b'a ɲini Ala fɛ, n'a diyara aw ye, a ka partager a ka groupe bɛɛ la, WhatsApp, Facebook, LinkedIn, a n'a ka réseau bɛɛ la, walasa maa wɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ cogo minnu na. K'an bɛn.